Amadou Daɲa k'a fɔ ko bi sɔgɔma Mali ka sardasiw ka avion kelen binna kan fanfɛla la. Barajal i bɛ se ka mun fɔ n ye nin ko nin la. Bi tarata donya in na octobre kalo tile 4 nɛgɛ ka ɲɛ 9 tɛmɛnen kɔni sanga ɲɛ 30 ye Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛ pankurun dɔ ale kɔni bɔra ka bin Gawo kan dafɛla la. A ɲɛfɔra an ye cogoya min na ko kɛlɛkɛ pankurun in kun taara baara dɔw la a seginen kɔfɛ a kan ka segin tuguni ka taga baara wɛrɛw kɛ sɔrɔdasiya bunaku kɔnɔ. A wulilen sanga fitinin kɔfɛ a dafirila duguma wa a binna yɔrɔ min na o ni kan yɔrɔ man jan kosɛbɛ. Mun de y'a sababuya ye kunnafoniw ma jɛya anw ye fɔlɔ nka kunnafoni kɔni minnu jɛlen don n'an sera ka min kɔni sɔrɔ olu y'a jira na k'a fɔ ko maa kelen n'o ye pankurun in bolibaga ye ale nin tora la ani maa 10 olu banana pankurun in binnin na o maa 10 ninnu kɔnɔna na sivili maa 3 b'a la wa kunnafoniya minnu sɔrɔla n'olu fana jɛlen don o y'a jira na k'a fɔ ko pankurun in ye pankurun kura ye a sɔrɔla Mali filitigilakaw fɛ a ma mɛn kosɛbɛ. Gawo VOA Banbara tɔgɔ la Bubakar Ture. Hey,